Anya bala nin kleflani na kabra fora ko waraba ko warabora ko warab nale aka fanga récupérer warab blesselen kenara anya be cadre d'échange des partis politiques o be ka wuli kuma be ka cha ko juga me wati mu konnala anya ye kafo we déclaration no ge mi mene dabal banko mene kon tado cadre d'échange mo est ce que anu be mali kelen gono bi malien be sona shogalier malien be ko shogal ka barakan malien be ko shogal ka tana ni shogal kunte a mo ko ndimine transition ro ka se degré do ma se ga lakali o cadre d'échange mo de ko ni premier ministre ka nyoyela ko ka premier ministre changer ko il faut un premier ministre neutre, un premier ministre compétent, un premier ministre consensuel. Au croyez ko shogal te premier ministre neutre parce que unya bala ni shogal be esiya famu shogal be ga asimi nga bara de ga orla u bala ko neutrete parce que u ba fo ko shogal be na asimi de ni élection mena ke asimi mani taganya shi mo ma donc u tore fait ko un premier ministre neutre olu be fait ça olu ga majorité asimi ngi jigida o de kan ni asimi jigida olu ga majorité kan olu ga asimi sigiga asimi nga président balma wa ba fo ko adje la lutte contre la corruption okoro zomba tisega mene okoro ko yelema tisega ke okoro kangan jigibo mali kurako ka ko sogo de don ka tisega ke ango ga na refondation ngoga institution munu me ankuna ka institution yelema les institutions de 91 ont montré leurs limites 91 institutions disons 92 institutions français ka photocopie de douane mali réalité te clé ore la nga sharia sumba yelema kanani yelema kurawye fanga be di armement kanani yelema kurawye fanga be di agriculture ma kanani yelema kurawye anga dugujugoro na folo famba be ke antaye mina me danga armement ko kanani constitution kurawye cadre d'échange mogoko ko ka au projet ko kuma bebla ko l'abandon pur et simple ni atagale ko projet de constitution kango bla non un projet de constitution blao malé on be aw nyine ngaw identité jumane be ana amega mo suku jumane ay révolution minga est ce que na fa be na révolution ina est ce que kumuna ay révolution ina est ce que révolution mina ke yele mayewa cadre d'échange mo ou ben une déclaration que domine avec le premier ministre on me cadre d'échange mo nyinga nebe ou nyinga pendant que Mali armée be ti armée be free minante di armement anga srasu be saut ma cadre d'échange des partis politiques ou kumemi a fo cadre mo kumemi wakati mna Musa Maratara Kidal est-ce yabo Kidal ankera sababu ye armée ere Kidal le conquête damne un Kidal perdu ka sababu ke ni atagale mina untanga armée bolo équipement untanga armée bolo cadre des partis politiques bemi wakati mna français kumega Mali doya français kumega Mali neni français kumega avoko nous sommes un gouvernement issu de 2 coups d'état cadre des échanges des partis politiques bem cadre des partis politiques nous memi muna uma boga français korofo muna uma boga français critiquer muna uma boga avoko français jota la unanga gouvernement ne bolo ni gelea no ka soro be faso fa ni faso jera ga fa min konane au bon moment ne bolo e ka nga jeka boko tigila mo konane mais ne ma mi famu ni atakale Moussa ba min dona est-ce qu'il y a une loi de programmation militaire là a équipement ma sanga armée a war fam bangana muna carte des partis politiques uta foko ko audit ko la ko responsable mene a bide sera o shogel bora esi ya famu shogel bora a fora kabana le carte des partis politiques de Willem ko be shogel segoroma che ko kunlo demander mais yele ko ta aw ma nunu essayer wa nunu ye minga fangala ma yewa est-ce que o sera ka image ira o sera ka modèle ira o sera ka exemple jumen ira carte des partis politiques an on entado on premier ministre ka nyoyela o ko ka premier ministre bo ka gouvernement yelema na bu kono kumna do gouvernement d'union nationale de la ko détromper billahi ante jena gouvernement d'union nationale ante jena e biante jena mali te ga gato claire mo munu ngoko boaga toye ko boaga tana e fo 2023 otigila mo olu kana ko fanga kura ga collaborer ka koroleni kura kolu ga jega baraga obese ka kya
aw ni ala cɛ o bɛ se ka kɛ o kɔrɔ tɛ soso ka soso c'est à dire soso ka soso fagalan dilan an ma tila aw ka bilan aw ka gestion an ma tila o auditiw la o baaraw ma ban vérificateur bɔra ka rapport bɔ o rapport an t'a dɔn o bɛna kɛ jumɛn ni jumɛn ye aw b'a fɔ au même moment ko ka premier ministre lata Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ bi aw ni ala ni kira cɛ n'i bɛ Mali fɛ mɔgɔ b'a fɔ ko Sogɛl ka taa o de la ne tɛ jigin carte des partis politiques la ne tɛ jigin u la comme u bɛ partiya la ils sont dans leur droit mais ne bɛ jigin an ka gouvernement de la olu minnu bɛ ka temps d'u ma ka opportunité d'u ma k'u lamɛn diɲɛ yɔrɔ si ninnu bɛ ka min kɛ i t'a ɲɔgɔn ye e ka fanga ta mɔgɔ kɔrɔ minnu bɛ ka jamana mara ni jamana tiɲɛna aw bolo n'a firila ni armée échouera e bɛna kɛ n'olu ka fara ɲɔgɔn kan ko ka coalition kɛ ka jɛ ka baara kɛ ni Mali tɛ i t'a ɲɔgɔn ye quoi o de la ne y'a fɔ Assimi ninnu ye an ka gouvernement ye e y'a ye parti politique nombre réduit parti politique n'a ma nombre réduit a b'an maliyɛnw a b'an kɛ taɲina de ye n'a ma parti politique nombre réduit a b'a kɛ diɲɛ don o don crise politique tɛ ban Mali la i ni mɔgɔ bɛ jɛ sini a bɛ jɛ ka fanga mara a t'a ta sɔrɔ a bɛ bɔ a bɛ taa ka parti politique créer le lendemain Mali la plus de 200 partis politiques plus de 200 idéologies an ka n'i y'a ta k'a lajɛ an ka devise ko un peuple un but une fois hakilina kelen miirina kelen kungilinna kelen 200 idéologies jamana kɔnɔ o bɛ se ka kɛ yɔrɔ jumɛn ni Mali tɛ il est temps est-ce qu'il y a faamu a y'a kɛ to c'est-à-dire ne bɛ kuma bila ni yɔrɔ min ye 200 partis politiques au kɔrɔ de 200 idéologies k'olu ka jɛ ka faso mara n balimaw billahi a tɛ marcher il est temps c'est-à-dire an ka ninnu an ka u déposer an ka limaniya an ka jɛ u kɔ wa maliyɛnw ni élection sera an ɲɛ bɛ parti fɛn fɛn bɛ ka Faransi soutenir parti fɛn fɛn tɛ ka Faransi condamner parti fɛn fɛn tɛ ka Russie soutenir n balimaw aw bɛɛ ye bi n'o o parti ninnu kɛra sababu ye ka 0,1% sɔrɔ mɔgɔ ma Mali janfa aw de ye Mali janfa maliyɛnw n'aw votera ninnu ye bi a ye bɛɛ dɔn a b'a dɔn ninnu ka kɛlɛ violence tɛ nɛni tɛ dɔgɔyama kɛlɛ tɛ élection wagati ni ninnu ye mɔgɔ kelen sɔrɔ ne bɛ jigin peuple malien de la billahi sinon u y'u ka preuve yira u dɛsɛra sɔnni kɔngɔ cɛ malien bɛɛ y'a ye est-ce que bi olu ka kan ka lamɛn o de la ne bɛ Musa Tembeli fo nin yɔrɔ la dɛ maliyɛnw Musa Tembeli ye hɔrɔn ye Musa Tembeli ye hɔrɔn ye mun na c'est à dire fanga binnen i ma Musa Tembeli mankan mɛn wallahi i ma mankan mɛn wallahi hɔrɔn don c'est à dire an ka tiɲɛ fɔ yɔrɔ dɔw la i ma Musa Tembeli ye k'a bɛ ka ko kɛ ko min bɛ taa fanga contre la n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ la maliyɛnw wallahi danaya bɛ se ka da o tigilamɔgɔw kan mɔgɔ min bɛ kariya ka to a ka idéologie kɔ a tɛ kuma parce que fanga min tɛmɛna olu ka gestion a ma ɲɛ u bolo wallahi maliyɛnw Musa Tembeli ye hɔrɔn ye parce que ne tɛ k'a ye nin na i tɛ ka Musa Tembeli mankan mɛn nin na alors que o responsabilité min se ninnu si m'a se donc Musa Tembeli m'a fɔ nin yɔrɔ la wallahi Musa ye hɔrɔn ye danaya bɛ se ka da Musa kan sini dans les jours à venir wallahi billahi Musa ye hɔrɔn ye ka tɛmɛ ninnu mɔgɔ caman kan billahi m'a bila salamu alaikum